ne bɛ fɛ ka dɔn ni jabɛti bɛ mɔgɔ la a bɛ dumuni minnu dun a n'a man ka dumuni minnu dun walasa kɔlɔlɔ kana n'a sɔrɔ a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na e k'i jija ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan ani spécialiste n'o ye médecin nutritionniste ye an n'u bɛna baro kɛ bi jabɛti dumuni kɛcogo ɲuman kan i b'a fɔ n y'a ɲɛfɔ ye cogo min na an bɛna ɲɛfɔ ye ni jabɛti bɛ mɔgɔ min na hali n'a sɔrɔ i bɛ ka lajɛ ko n'a sɔrɔ ni jabɛti b'i la walasa i k'a dɔn i kan ka min dun ani i man ka min dun i bɛn'o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ ni video in kɔnɔna na nka ne kelen tɛna video in kɛ an ni docteur ba dɔ bɛna video in kɛ min ka baara n'o ɲɛsinnen don dumuni kɛcogo ɲuman walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ n'an b'a wele docteur Bokana Mayiga a yɛrɛ b'an kɔrɔ yan nɔ an bɛna ɲininka sɔnni an ka don video kɔnɔna na jɔn yɛrɛ de ye docteur Bokana Mayiga ye a b'a yɛrɛ fɔ an ye walasa e min bɛ ka nin lajɛ e k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don dɔnniya min b'a la e bɛn'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ video in kɔnɔna na an ka foli b'i ye docteur Mayiga i sɔnna k'an ka wele lamɛn i n'i ka degun bɛɛ lajɛlen i sɔnna ka na i ka ŋaniya ɲumanya kama walasa i bɛ se ka na maliyɛnw caman ani diɲɛ dugulamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka se k'u bɔ fili la dɔgɔtɔrɔsow la an yɛrɛ minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye mɔgɔ caman u b'an ɲininka jabɛtitɔ a kan ka min dun a n'a man ka min dun a caman na hali kɛnɛya tigilamɔgɔ caman bɛ yen u t'a dɔn o kama an yɛrɛ fana wulila ka s'i ma i ka yɔrɔ la n'o y'i ka baarayɔrɔ ye walasa i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye cogo min na jabɛtitɔ n'a bɛ se ka min dun a n'a tɛ se ka min dun nka sɔn'o cɛ an b'a fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye jɔn de ye docteur Mayiga yɛrɛ ye. Ok, i ni ce docteur Touré. Sɔgɔmada in na lamɛnni la sɔgɔmada in na nali la ka n'an ɲininka jabɛti kunkankow la. Ne tɔgɔ komi a y'a fɔ ne tɔgɔ docteur Bokana Mayiga donc ne ka baara bɛnnen bɛ dɔgɔtɔrɔya kɔfɛ tout ce qui est dumuni taabolo ninnu ni kɛwalew ni taabolow pour que jabɛti ni bana wɛrɛw bɛ mɔgɔ minnu na minnu bɛ sɔrɔ dumuni taasira fɛ ne y'o kalan de kɛ donc dɔgɔtɔrɔya kɔfɛ n y'o kalan caman kɛ n ye san caman k'a la an b'a kalan na hali bi donc o de y'an ka fɛn o de y'an ka baara taabolo an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ an bɛ ekɔlidenw kalan an bɛ banabagatɔw fana accompagner an b'u furakɛ. Docteur Mayiga i yɛrɛ fɔ an ye o diyara an ye kosɛbɛ ka d'a kan an y'a dɔn sisan docteur Mayiga yɛrɛ ye mɔgɔ min ye médecin nutritionniste don an b'a fɛ k'i ɲininka i b'a fɔ an y'a fɔ cogo min an bɛna kuma jabɛti n'a bɛ mɔgɔ min na a kan ka dumuni minnu dun a n'a man ka minnu dun nka sɔn'o cɛ an b'a fɛ i k'an hakili lajigin k'a ɲɛfɔ an ye minnu fana t'a dɔn jabɛti yɛrɛ ye mun de ye. Ok i ni ce docteur Touré mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ jabɛti ye bana ye bana min a suguya fila ka taa bila suguya saba donc an bɛ to k'a fɔ ko sukaro bana mais mun bɛ na n'o ye parce que jabɛti normalement avant que jabɛti ka na mɔgɔw ka organe dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko pancréas ko bamanankan na sama nɛnɛ donc sama nɛnɛ bɛ ji nasuguya dɔ bila ka taa u b'a fɔ o ma ko insuline donc o ji de n'i ye dumuni kɛ i ye dumuni kɛ i ye sukaro minnu dun donc olu bɛ yɛlɛma ka kɛ sukaro ye joli la donc o ji insuline o de bɛ taa sukaro ta ka taa n'a ye farikolo fanw na ka se ka permettre an ka se k'an ka kɛwalew kɛ tile kɔnɔ journée kɔnɔ mun ye énergie donc ni sama nɛnɛ ma o ji mun ye insuline ye k'o bila ka taa pour que a ka se ka taa sukarow ta ka se ka sukarow la jɛnsɛn farikolo la ni o dɛsɛra ka kɛ donc ni sukaro cayara o ma donc a bɛ na hyperglycémie bɛ na donc o hyperglycémie o sukaro caya ye donc o de bɛ na ni jabɛti ye donc an b'o jabɛti de ye mɔgɔkɔrɔbaw fɛ ka caya donc jabɛti suguya wɛrɛ bɛ yen an tɛna don détail la bi puisque o ni dumuni ta ka jan o ye denmisɛnninw ka jabɛti ye a bɛ fɔ o ma ko jabɛti de type 1 donc o ye depuis denmisɛnnin fitininama problème de sécrétion bɛ yen ou bien insulinorésistance bɛ yen donc c'est à dire que déjà insuline ni a bɛ dan fɛ donc denmisɛnnin fitinin a bɛ jabɛti sɔrɔ bon jabɛti dɔ fana bɛ yen o muso kɔnɔmaw fana ka jabɛti o ye jabɛti gestationnel ye donc o bɛ sɔrɔ wagati mun na ni muso lajɔlen don donc o jabɛti ye jabɛti gestationnel mais mun bɛ taa dumuni ni kɛwalew taabolo la
kosɛbɛ o diabète de type 2 o mɔgɔkɔrɔbaw ka diabète ye donc an ka kuma fanba bi a bɛna taa o hukumu de la ni walawalali diyara an ye kosɛbɛ an y'a dɔn k'a fɔ diabète ye bana min ye nka an bɛ fɛ k'a dɔn dumuni jumɛnw de bɛ yen nɔ ni diabète bɛ mɔgɔ min na n'a man k'o dun cogoya si la walima dumuni minnu bɛ yen nɔ ni diabète bɛ se k'o dun n'a kan ka dun ni hakili ye o ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ Dr Toure an b'a dɔn fɔlɔ ni diabète tun yera mɔgɔ la dɔrɔn n'i taara dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fɛn caman yir'i la i ka nin to yen i ka nin dumuni i ka nin to yen i ka nin to yen ce qu'on appelle les interdits alimentaires o caman o bɛ kɛ mais sisan an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a caman na sisan a bɛ fɔ ko o kana fɔ mɔgɔw ye parce que mɔgɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko o bɛ mɔgɔw ja wuli kosɛbɛ a bɛ mɔgɔw degun kosɛbɛ donc o la sisan mun bɛ yen a bɛ fɔ de ko ka jateminɛ de kɛ ko ka se ka dumuni bɛrɛbɛn ka dumuni nasuguya dɔw de bɛ yen olu caman man ka dun olu kan ka bɛrɛbɛn dumuni nasuguya dɔw bɛ yen olu fana dunni kan ka caya kosɛbɛ donc olu b'a to fura ta kɔfɛ parce que mɔgɔw ka diabète degré tɛ kelen ye diabète daminɛ la i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u mago tɛ fura la u mago bɛ juste k'u ka dumuni ani ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ donc u bɛ se ka mɛn o la dɔw bɛ yen wagati dɔw bɛ se u bɛ furakisɛ bɛ d'u ma en même temps a bɛ fɔ k'u janto dumuni ninnu ni farikolo ɲɛnajɛ la mais diabète dɔw bɛ yen olu fana bɛ bila pikiri kan mais a diabète suguya o suguya mɔgɔkɔrɔba diabète in ko ten a wagati bɛɛ la dumuni ni farikolo ɲɛnajɛ kan ka lawaleya pour que fura ka se ka nafaba sɔrɔ donc o la sisan n'an y'a jateminɛ dumuni suguya groupe caman de bɛ yen fo groupe 7 ɲɔgɔn na donc a groupe fɔlɔ i b'a ye o de ye tout ce qui est féculent ninnu bɛ sɔrɔ jumɛn na malo ninnu ni ɲɔ ninnu ni buru ninnu ni fɛnw donc olu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o kelen-kelenna bɛɛ sukaro bɛ a la parce que il faut que mɔgɔw k'a faamuya sukaro suguya 2 de bɛ yen sukaro dɔw bɛ yen a bɛ dumuni kɔnɔ a bɛ f'o ma ko sukaro complexe sucre complexe sukaro dɔw bɛ yen o ye an yɛrɛ bɛ sukaro ta dɔrɔn k'a fara kan o ye sukaro simple ye donc olu yɛlɛmacogo tɛ kelen ye olu tacogo joli la tɛ kelen ye donc o ye groupe fɔlɔ ye groupe 2nan o ye tout ce qui est viande poisson œuf o ye sogo jɛgɛ ale ni sɛ donc o ye groupe 2nan ye groupe 3nan i b'a ye k'a fɔ o ye tout ce qui est légumes et fruits o ye yiridenw ale ni nakɔ kɔnɔfɛnw donc groupe 4 o ye fɛn bɛ na ni kɛn les graisses fɛn bɛ na ni kɛn fɛn ye kɛn bɛ mun na o ye tulu ni bɛriw ni fɛnw o kɔfɛ groupe dɔw bɛ yen o ye tout ce qui est nɔnɔ les produits laitiers groupe 5nan maintenant groupe dɔw bɛ yen o ye tout ce qui est sukaro yɛrɛ bɛna produits sucrés olu fɛnɛ ani groupe laban o ye tout ce qui est ji ani boisson donc sisan n'an y'a jateminɛ n'i ye diabète b'i la sisan i kan ka mun kɛ kosɛbɛ c'est que groupe fɔlɔ i kan ka o dun mais i b'o dun ni bɛrɛbɛn par exemple tile kɔnɔ a ka fisa n'i bɛ o dun i ka se k'a dun au moins siɲɛ 2 dɔrɔn c'est à dire peut-être daraka ale ni tilelafana la donc surafana ninnu i b'i janto a la maintenant hali daraka ni tilelafana hakɛ dɔw de bɛ yen i man ka tɛmɛ o kan maintenant fɛn ye kɛn taw kɛn bɛ mun na graisse ale ni sukaro olu kan ka sukaro yɛrɛ kan ka to yen complètement fɛn mun ye sukaro i bɛ mun fara kan donc o kan n'i bɛ se k'o to o kan ka to yen complètement par exemple ni diabète y'i minɛ directement n'a sɔrɔ i tun bɛ sukaro peut-être sukaro fɛnw caya i bɛ dɔ bɔ a la i bɛ dɔ bɔ a la parce que yɛlɛmali tɛ girin ka kɛ siɲɛ kelen yɛlɛmali bɛ kɛ dɔɔnin de donc maintenant mais a laban ye mun ye ni diabète ye fɛn ye sukaro ye e yɛrɛ bɛ mun fara kan i bɛ dɔ b'o la i b'o f'i ka taa to yen fɛn ye kɔgɔ ye kɔgɔ yɛrɛ bɛ kɔgɔ mun fara i ka nanfɛn ta kan i kan ka dɔ b'o la kosɛbɛ kɔgɔ dɔrɔn tɛ même les nanjini ninnu fɛnɛ olu fɛnɛ dɔ kan ka bɔ olu la kosɛbɛ ka k'a bila pewu k'a yɛlɛma ni fɛn wɛrɛ ye fɛn caman bɛ yen a bɛ mɔgɔw kɔnɔ sisan ko normalement kɔgɔ ni najini i tɛ se ka dumuni dilan ni o tɛ an yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ an bɛ baara dɔw la sisan avec
faculté de médecine an bɛ recherche dɔw la sisan an ye nan dɔw ye ka nan dɔw dilan sukaro tɛ kɔgɔ tɛ k'a la tulu tɛ k'a la najini tɛ k'a la wa a bɛ dun a bɛ ja fɛnɛ donc mɔgɔw kɛ o kɛ kosɛbɛ i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na dumuni minnu kan ka jabɛti tɔ kan ka dumuni minnu bila kosɛbɛ o ye dumuni minnu ye sukaro surtout sukaro i yɛrɛ bɛ sukaro mun fara a kan o y'a fɔlɔ ye kɔgɔ i yɛrɛ bɛ kɔgɔ mun fara a kan tulu ani tulu mun i yɛrɛ bɛ tulu mun fara a kan donc o tulu ninnu olu i kan ka i janto olu la kosɛbɛ voire k'u to yen complètement dɔɔni fo k'u to yen dumuni minnu i kan k'u bɛrɛbɛn o ye jumɛn ye o ye n y'a fɔ cogo min na dumuni minnu ye kinimafɛnw ale ni burumafɛnw ale ni sogo fɛn sogo surtout sogo bilenman o ye misisogo ni sagasogo olu kan ka dɔgɔya kosɛbɛ i kan k'olu dɔgɔya kosɛbɛ ani par exemple sɛ ninnu n'i bɛ sɛ dun ka golow bɔ a la bon jɛgɛ de kan ka jɛgɛ fɛnɛ jɛgɛ kɔni ka ɲi kosɛbɛ. Docteur i ye minnu fɔ sisan a diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan caman tun tɛ nin dɔn an kan ka minnu dun hakili la ani an man ka minnu yɛrɛ dun fiyewu an y'olu dɔn sisan nɔ nka o ta bannen n b'a fɛ k'i ɲininka halisa dumunifɛn jumɛnw de bɛ yen nɔ ni jabɛti bɛ mɔgɔ min na n'a kan k'o dun wagati bɛɛ lajɛlen na min ka ɲi a ka kɛnɛya ma. olu ye dumuni minnu ye surtout o ye yiridenw ni nakɔ kɔnɔfɛnw yiriden ninnu dunni ka ɲi ani nakɔ kɔnɔfɛnw par exemple an ka naw na an kan ka nakɔ kɔnɔfɛnw caya kosɛbɛ bon i bɛ mɔgɔw ye u b'a fɔ ko nakɔ kɔnɔfɛnw wari ka ca alors que i b'a ye an ka jamana nin kɔnɔ wagati dɔw bɛ nakɔ kɔnɔfɛn dɔw bɛ sɔrɔ nɔgɔya la wagati dɔw bɛ yen nakɔ kɔnɔfɛn dɔw tɛ sɔrɔ nɔgɔya la donc i bɛ taa ni nɔgɔya wagati i b'i ka na pour que k'a caya olu la parce que olu kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen a bɛ f'u ma ko vitamine ale ni antioxydant olu de b'a to joli bɛ circuler kosɛbɛ olu de b'a to fɛnɛ kɔlɔlɔ caman mun bɛ jabɛti complication olu bɛ dɔgɔya donc o de la olu dun ta kan ka caya dumuni wagati o wagati daraka la tilelafana la surafana la i kan ka olu dumuni ninnu kan ka caya i ka dumuni kɛtaw la. Docteur Mayiga nin jaabi fana diyara n ye kosɛbɛ halisa an ma tila an b'i ɲininka halisa i b'a fɔ anw fɛ yan nɔ farafinna ani tubabula kelenw tɛ an ka dumuniw tɛ kelen ye danfaraba bɛ an ka dumuniw ni ɲɔgɔn cɛ an ka cogoya la an ka sigi yɛrɛ fan fɛ an bɛ dumuni minnu dun an fɛ yan nɔ kosɛbɛ dumuni jumɛnw de bɛ yen nɔ ni jabɛtitɔ bɛ se k'o dumuni ninnu dun min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka jabɛti k'a ka sukaro k'o jigin walima k'a ka sukaro k'o bɛrɛbɛn a joli la n'o y'a fari yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye. O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an bɛ dumuni ta kuma la mais an b'a fɔ dumuni ta fanba ka ca o temps fura ta ka ca fura nafa ni dumuni nafa an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ n'an ma jɔ a ka nafa yɛrɛ ka ca ka tɛmɛ fura kan fura kan ka min mais dumuni nafa o kɔfɛ fɛn wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen tuguni farikolo ɲɛnajɛ an bɛna don o fɛnɛ la kɔfɛ k'o fɛnɛ ɲɛfɔ mais anw fɛ yan an b'a dɔn anw bɛ dumuni kɛ ka caya siɲɛ 3 tile kɔnɔ an bɛ daraka dun an bɛ tilelafana dun an bɛ surafana dun bon an b'a ye daraka la sisan buru ni kafew de cayara alors que fɔlɔ fɛn dɔw tun bɛ an b'olu kɛ nafaba b'olu la par exemple mɔni ninnu ni furufuru ni surtout furufuru mun ani mɔmi minnu tulu ma caya bon i b'a ye sisan furufuru dɔw bɛ dilan fɛrɛ ani mɔmi mɔgɔw bɛ sukaro k'a la o tɛ u bɛ sukaro kɛ a la a kɛnɛ u bɛ sukaro k'a la o tɛ mais ka furufuru gansan dilan ka tulu dɔgɔya kosɛbɛ ale ni mɔmi k'a sɔrɔ tulu caman t'a la olu de kan ka dun darakaw la kosɛbɛ olu ka fisa parce que olu kɔnɔ n'ale céréales ninnu olu ka fisa o ye daraka ta fanfɛla tilelafana ta fanfɛla sisan an ka nanw bɛ yen nan nasuguya dɔw bɛ anw fɛ yan par exemple n'i y'a jateminɛ tigɛdɛgɛ b'o la fakoyi b'o la comment on appelle ganbura o b'o la yaasa ninnu ni fɛn dɔw b'o la olu filɛ nin olu tobi cogo olu kan ka tobi kosɛbɛ par exemple tulu ka dɔgɔya ou bien ka tulu hakɛda dɔn c'est à dire que n'i y'a sɔrɔ i bɛ tulu cuillère 10 de k'a la i bɛ se k'i jija daminɛ la i b'a na 5 la après i bɛ dɔɔni bɔ a la ou bien i b'a lajɛ mun bɛ se ka yɛlɛma tulu nɔ la mun ye kɔgɔ ale ni najini ninnu ye k'a lajɛ i b'a ye sisan fɛn dɔw bɛ i bɛ se ka olu k'a la par exemple jɛgɛ buti ninnu ni
fɛn dɔw bɛ yen ani i bɛ se k'olu caya pour que olu ka se ka bila naji nɔ la layi ninnu ni fɛn ni pouvoir ninnu olu bɛ se ka caya nan na pour que ka kɔgɔ remplacer ka nan ninnu dilan ka tulu dɔgɔya ko nan i b'a ye k'a fɔ a nan ninnu bɛ dun a bɛ ja parce que an yɛrɛ y'a testé banabagatɔ caman na an y'a ye k'a fɔ ko a fait a bɛ se ka kɛ donc an b'a ye olu nafa ka bon kosɛbɛ o ni ka tila ka yiridenw caya ka yiridenw caya kɔnɔ a fɛ nakɔ fɛnɛ tɛ k'o caya kɔnɔ ni sogow bɛ dilan i k'i jija jɛgɛ ka fisa mais ni jɛgɛ t'i bolo n'i bɛ fɛ ka sɛ kɛ sɛ filɛ i kan k'a golo bɔ a la parce que a golo kɛn ka ca sogo fɛnɛ n'i bɛ sogo fɛnɛ k'a la i ka sogo kɛnw bɔ a la au lieu que i k'a yiran i bɛ se k'a balabala au lieu que i k'a yiran i b'a balabala ka sɔrɔ k'a kɛ nan na donc i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna nan qualité dɔ di ce qu'on peut appeler nutritionnellement de bonne qualité donc a bɛ se ka o b'i dɛmɛ kosɛbɛ après k'i jija kosɛbɛ n'i bɛ kini fɛnɛ dilan i b'a ye musow sisan u bɛ kini dilan u bɛ kɔgɔ k'a la alors que kini yɛrɛ kɔgɔ bɛ a la sukaro fɛnɛ b'a la u bɛ tila ka kɔgɔ k'a la donc olu ye fɛnw ye minnu ma ɲi jabɛti ma maintenant sisan jabɛti tɔ a ka ɲi kosɛbɛ k'i jija i bɛ mun dun ka hakɛ dɔn i bɛ mun dun ka hakɛ dɔn donc an b'a ye k'a fɔ jama dumuni caman b'o de kɛ a ma fɔ ko k'o dabila mais i yɛrɛ i bɛ hakɛda min ta i bɛ lɔgɔma hakɛda min ta i k'i jija i ka se k'a dɔn kosɛbɛ donc o fɛn ninnu olu jateminɛ kan ka kɛ pour que parce que jabɛti kan ka dumuni kɛ pour que ka balo mais a man ka dumuni kɛ ka fa kojugu donc ça c'est très important o ka se ka faamuya donc surafana ninnu k'olu yɛlɛma k'olu kɛ salati ni fɛn ninnu tout ce qui est vert la légumes nakɔ kɔnɔfɛnw k'olu caya kosɛbɛ ka kini ninnu to yen surafana la donc o fɛn ninnu ka ɲi kosɛbɛ o kɔfɛ o fɛn ninnu na sisan k'i jija kosɛbɛ fɛn dɔw bɛ yen k'olu fɛnɛ fara kan o ye jumɛn ye ka ji caya ji min ta ka taa 1 litre et demi litre kelen ni tila fo litre fila tile kɔnɔ o kan ka caya i n'i ka bidon kan ka yala pour que i ka se ka ji hakɛda dɔ sɔrɔ tile kɔnɔ c'est très important maintenant o kɔfɛ boisson ninnu ni fɛn ninnu k'olu bɛɛ to yen parce que ni jabɛti b'i la ou bien tension ninnu b'i la boisson fɛn fɛn ye boisson ninnu i mago bɛ boisson kelen min na dɔrɔn o ye ji de tous les autres boissons i kan ka olu to yen maintenant k'i jija kosɛbɛ kana na to ka dumuni san kɛnɛma oui c'est-à-dire l'alimentation en dehors de la maison k'o bila ou bien k'i jija k'o bɔ i ka kow la n'i taara fɛnɛ jama dumuni yɔrɔ la n'i bɛ se ka i n'i ka dumuni ka taa bon c'est vrai que an ka contexte kɔnɔ o ka gɛlɛn n'i taara mɔgɔw fɛ ka tila k'i bɛ taa dumuni ta mais ni n'a kɛra dunfɛn ye i b'i janto kosɛbɛ i kana dama tɛmɛ maintenant n'i ye o kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ fara kan n'Ala ka jɛ ye i ka jabɛti bɛ mɛn ka sɔrɔ i ni kɔlɔlɔ cɛ ka jan. Ni jaabi ninnu diyara n ye kosɛbɛ docteur Mayiga ka d'a kan i yɛrɛ filɛ ka min fɔ nin ye hali kɛnɛya tigilamɔgɔ caman t'a dɔn an b'a ye an ka duw kɔnɔna na n bɛ se k'a fɔ n'i ye du caman ta 90-100 sara la i b'a sɔrɔ musow bɛ sogo yiran ni tulu de ye n'u bɛ kiniw dilan u bɛ kɔgɔ k'a la i y'a fɔ docteur bɔra k'a fɔ cogo min na nin nka nin video in na minnu mana lajɛ a n'a kunnafoniya mana se minnu ma u bɛna dɔn k'a fɔ ninnu kɛwale ninnu tɛ kɛwale ɲuman ye walasa nin dɔnniya in kana dan e kelen ma e k'i jija ka video in ci i dɔnbagaw bɛɛ lajɛlen ma walasa yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogo min na bana in ma ani fana i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw fana ni kisi cogo min na n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye fana kan ka video lajɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonner n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kuraw kɛra wagati o wagati ani wagati o wagati ni docteur baw ye ɲɔgɔn kunbɛn e ka se k'olu ka dɔnniyaw fana sɔrɔ k'o fara chaîne yɛrɛ bɛ dɔnniya min lase i ma e ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o de y'an haminako ye halisa an ma tila an ka docteur la an b'a ɲininka halisa docteur Mayiga a ye minnu fɔ sisan a diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan a ye kunnafoniya caman d'a ma kosɛbɛ nka nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ kɛwale jumɛnw de bɛ yen nɔ n'olu kɛrɛnkɛrɛnnen don n'an bɛ se k'olu kɛ walasa an bɛ se ka kisi jabɛti ma cogo min na walasa an yɔrɔma bɛ janya bana in ma an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. N y'a fɔ cogo min na n ye dɔɔni fɔ a la question tɛmɛnen na mais n bɛ segin ka na o principe dɔw kan o ye jumɛn ye n y'a fɔ n ye dumuni ta kɛcogo n ye caman fɔ o la mais o kɔfɛ kɛwale dɔw bɛ yen i kan k'olu fara a kan kosɛbɛ n ye ji ta fɔ ka ji caman min tile kɔnɔ ça c'est très important o ka ɲi kosɛbɛ litre kelen ni tila ka taa bila litre fila la n y'a fɔ fɛnɛ jabɛti tɔ hali n'i tɛ jabɛti tɔ yɛrɛ n'i sera si dɔw ma si san 30 ninnu ka taa i kan k'i janto i bɛ dumuni minnu dun kɛnɛma
parce que sisan an b'a ye dumuni minnu ka ca kɛnɛma pâté ninnu ni hamburger ni fɛn ninnu olu caman bɛ yen sisan o fɛn ninnu caman bilalen bɛ o carilen bɛ a bɛ kan kɔnɔ ko olu ye dumuni minnu ye olu ka ɲi alors que olu ye dumuni ye mun kɔlɔlɔw ka bon parce que a tulu ka ca a kɛn ka ca a sogo ka ca a fɛn caman b'a kɔnɔ mun ni kɛnɛya sɛgɛsɛgɛli caman y'a jira k'a fɔ ani olu ni kɛnɛya cɛ ka jan donc o la sisan k'olu nɛmɛ k'olu bila complètement olu ye habitude ɲɛnamaw ye o kɔfɛ ka i jija kosɛbɛ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ mun ɲininen don au moins ka ta miniti 20 ka taa bila miniti 30 jusqu'à heure 1 mun mana nɔgɔya ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ fɛnɛ filɛ nin fɛn tɛ k'a fɔ ko il faut i ka taa salle de sport la i k'a kɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ i bɛ se ka k'i ka so hali i ka so kɔnɔ yɛrɛ i bɛ se k'i ka so datugu i b'i yuguba kosɛbɛ pour que i ka se ka wasi o b'a to i ka sukaro a bɛ lakile i ka sukaro bɛ fɛn a bɛ équilibré pour que o fɛnɛ ka se ka i ka diabète fɛnɛ équilibré donc farikolo ɲɛnajɛ suguyaw ka ca i bɛ se ka taa i lajɛ télé yɛrɛ la sisan bi se télé Mali yɛrɛ la sisan wagati dɔw 5 heures wagati dɔw bɛ fajiri kɔfɛ sisan u bɛ activité dɔw kɛ i bɛ se k'o i ka télé k'a la i b'a suit ou bien n'i ye mɔgɔkɔrɔba ye ni mɔden ou bien a bɛ se ka taa yala ka taa tagama a bɛ taa carré tagama a bɛ taa munumunu ou bien ni terrain dɔ b'aw kɛrɛfɛ a bɛ taa munumunu hali n'i ye miniti 10 k'a la miniti 15 k'a la dɔɔni i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani i jantolen i ka dumuni la ani i ye yiridenw caya i b'a ye k'a fɔ n'Ala ka jɛ i ka diabète i bɛ sɔn ka san caman k'a la i ni kɔlɔlɔ cɛ ka jan ni diabète b'i la ou bien ni diabète t'i la pewu i ni diabète cɛ bɛ janya. Docteur Mayiga halisa an ma tila ɲɔgɔn na ka d'a kan i ka nin baro ninnu a ka d'an ye kosɛbɛ a b'a to an bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ an yɛrɛ minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ani mɔgɔ wɛrɛ minnu fana kulo b'an na ani an fa n'an baw minnu ye diabète tɔw ye hali an teriw yɛrɛ fana ni diabète bɛ minnu na a nafa ka bon kosɛbɛ i filɛ ka kunnafoniya minnu d'a ma nka an b'a fɛ k'a dɔn i b'a fɔ an b'a ye cogo minnu na téléw la réseaux sociaux la internetiw yɔrɔ caman an b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲini diabète tɔw fɛ kɛwale dɔw bɛ ɲini u fɛ voilà ani fana ka kɛwale minnu fɔ an yɛrɛ ka faso n'o ye an ka jamanaw ye n'o ye farafinna jamanaw ye dumuni bɛ dun yen n'o ye caman fɔ olu kan nka an b'a fɛ k'a dɔn est-ce que o laɲini min bɛ kɛ diɲɛ fantan na est-ce que o laɲini ninnu an bɛ se ka olu waleya an fɛ yan nɔ walasa an kana se ka diabète bana in sɔrɔ cogo min na. N bɛ mun fɔ o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ laɲini ninnu caman ye nansaradugu olu ka laɲini de y'o ye mais anw fɛ yan o laɲini kelenw bɛ se ka kɛ anw fɛ yan mais togoya wɛrɛ la o ye jumɛn ye an b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ko peut-être o laɲini ninnu ka gɛlɛn olu laɲini ninnu tɛ se ka kɛ yan a bɛ san caman bɔ sisan au moins san 3 ɲɔgɔn na anw yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ cardiologue nutritionniste sɛgɛsɛgɛlikɛlaw an ye baara dɔ daminɛ Mali la yan yɛrɛ o baara ye taabolo bɛ taa mun na ka kɛwale ninnu ɲɔgɔnna minnu bɛ yen k'olu ta k'olu yɛlɛma u ka se ka bɛrɛ bɛn an ka yan dugu ma an y'a ye k'a fɔ depuis an ye baara in daminɛ an bɛ ka commencer ani diabète banabagatɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ k'a ye k'a fɔ ko o kɛwale ninnu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ anw taw ye ka kɛ kelen ye pour que a ka se ka an ka yan banabagatɔw dɛmɛ donc o la sisan par exemple n'a fɔra ko yen nɔ olu bɛ dumuni kɛ dumuni bɛ se ka mesurer an b'a dɔn k'a fɔ an fɛnɛ fɛ yan an taw fɛnɛ bɛ se ka mesurer parce que ni muso minnu bɛ dumuniw tobi i b'a ye k'a fɔ a caman u bɛ mesure kɛ mais u t'a kalama de u bɛ mesure kɛ mais souvent u t'a kalama parce que i bɛ malo hakɛda min don i bɛ nan kilo hakɛda min sigi i b'o dɔn nan bɛ bɔ a bɛ kɛ hakɛda min normalement i b'o dɔn maintenant n'i bɛ dumuni kɛ n'aw bɛ dumuni kɛ ni e ye diabète tɔ aw bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ok e yɛrɛ bɛ dumuni hakɛda min don i kan k'i jija k'o dɔn i bɛ par exemple i bɛ lɔgɔmɛ hakɛda min ta i kan k'i jija k'o dɔn ok o bɛɛ kɔfɛ n y'a fɔ cogo min na fɛnɛ par exemple olu bɛ a fɔ ko olu bɛ fɛn caman fɔ par exemple farikolo ɲɛnajɛ anw fɛ yan c'est vrai que an ka salle de sport tɛ yen kosɛbɛ mais farikolo ɲɛnajɛ an y'a fɔ hali ka yɔrɔ furan o ye farikolo ɲɛnajɛ
ka tagama ka taa misiri la o ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ ye ka tagama ka taa sugu la o ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ ye ka i b'i yɛrɛ kɔni bɛ fɛn fɛn kɛ mun b'i juguba o ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ ye donc ni i y'o olu caya kosɛbɛ ka tila ka wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛnya ka bɛn a ma o ye fɛn ye mun o nafa ka bon kosɛbɛ donc o fɛnɛ kɔfɛ tuguni i b'a jateminɛ mun kan ka faamuya c'est que dɔgɔtɔrɔ fura o kɛ fura ka wusa kosɛbɛ mais fura dɔrɔn tɛ jabɛti furakɛ fo kɛwale dɔw bɛ yen fo an k'a lajɛ k'olu kɛwalew fara an ka kɛwalew kan an y'a caman fɔ ka tɛmɛ o kɛwale ninnu n'u ye olu fara furakɛli kan a ka can kosɛbɛ i ka bana a bɛ dɔ bɔ a kɔlɔlɔ la. Docteur Mayiga i bɔra ka minnu fɔ sisan nɔ nin kunnafoniya diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan i ka kunnafoniya sababuya la an bɛɛ bɛna hali to an yɛrɛ la hali jabɛti t'anw minnu fana na minnu tulo b'an na fana jabɛti b'u la o fana bɛɛ b'u hakili to u yɛrɛ la mais sisan i b'a dɔn i ye dumuni bɛ kɛ cogo minnu na dumuni bɛ se ka mesurer cogo min na i b'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na caman tɛ o dɔn walasa k'o kunnafoniya sɔrɔ walasa i ka se k'a dɔn i bɛ se ka dumuni ka hakɛya dɔn cogo min na n'a sɔrɔ i t'a dɔn minnu ka baara fana ɲɛsinnen don a ma n'o ye médecin nutritionniste ye i b'a fɔ docteur Mayiga n'a ɲɔgɔnna ninnu i bɛ wuli ka s'u ma ka u ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn ka s'u ma walasa u bɛ se k'i kalan cogo min na dumuni kɛcogo ɲuman na i bɛ se k'u sɔrɔ téléphone na i bɛ se ka s'u fɛ yen fana lajɛli la n'o ye consultation ye walasa e bɛ se ka dumuni kɛcogo ɲuman sɔrɔ cogo min na walasa i ka jabɛti a kana dankari e la a kana kɛ sababu ye k'i bɔnɛ ni na joona ka sɔrɔ hali i ka saya yɛrɛ wagati ma se. Docteur Mayiga i ye fɛn o fɛn fɔ a diyara n ye kosɛbɛ ni mɔgɔ minnu mago b'i la u bɛ se k'i sɔrɔ nɔgɔya la nka an b'a fɛ k'a f'i ye n'a sɔrɔ ni mɔgɔ mago b'i la u bɛ se k'i sɔrɔ nɔgɔya la cogo di walasa e bɛ se k'i jija ka se ka dumuni kɛcogo ɲuman ye k'a ɲɛf'u ye o bɔlen kɔfɛ fana kuma laban b'i bolo ka fɔ diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye walasa bɛɛ bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la jabɛti bana in kana kɛ mɔgɔ si sata ye tuguni dugukolo in sanfɛ. Awɔ an y'a fɔ cogo min na anw bɛ yan banabagatɔw kama an bɛ yan banabagatɔ minnu ma bana mɛ u bɛ fɛ k'u yɛrɛ kɔlɔsi ou bien minnu i b'a ye k'a fɔ i bɛ fɛ k'i ka kɛnɛya nata dumuni ta fanfɛla ni o fɛn ninnu an dɔgɔtɔrɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ banabagatɔw fana accompagner an bɛ conseil d'u ma an bɛ banabagatɔw yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ dumuni to banabagatɔw ye an b'olu fana ka formation kɛ k'u ka accompagnement kɛ pour que dumuni sanumanw ni dumuni kɛnɛmaw ka se ka dilan pour que ka banabagatɔw ka hɛrɛ kama donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an contacter il peut nous contacter a bɛ se k'an wele téléphone numéro la n'a y'an wele an b'a jaabi téléphone numéro bɛ se ka 73 71 50 44 73 71 50 44 bon n'i y'o wele n'ala ka jɛ an b'i jaabi an bɛ se ka ɲɔgɔn ye k'a lajɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka mɔgɔw accompagner n bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamuya mun bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ o ye fura ta kɔfɛ o ye nin kɛwale ninnu nin taabolo ninnu o bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ. N ka foli b'i ye e min ye video lajɛ fo ka taa se nin wagati ma foli belebeleba b'i ye ka d'a kan i ye nin video lajɛli min kɛ a bɛ kunnafoniya caman a b'o d'e ma n'a sɔrɔ ni jabɛti t'i la a b'a to i bɛ se ka minnu kɛ walasa jabɛti kana n'i minɛ i kan ka dumuni kɛ cogo min na i man ka dumuni kɛ cogo min na e bɛ se k'o dɔn walasa i ka kisi jabɛti bana in ma a bɛ mɔgɔ min fana na yɛrɛ fana o kan ka min kɛ a n'a man ka min kɛ o y'o bɛɛ lajɛlen dɔn video in kɔnɔna na ka sababuya kɛ an ka docteur ba in ye n'o ye docteur Mayiga ye i k'an bɛn o la wagati natɔla la anw bɛɛ lajɛlen haminako o ye i ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i ka sijan sɔrɔ walasa jamanaw bɛ taa ɲɛfɛ cogo min na walasa an fana bɛ se ka mɔden n'an tulomasumaw ye cogo min na i k'an bɛn o la wagati wɛrɛ.